لكم وننشئكم فيما لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسوء، لك الدامبو، لك بلو أسلاميتي، لك فتو ميادتي. أما إن عرف أكرمكم لماك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمي تغير بروكرا على فاكام بوشي شيطان على كتما باكا فرلك الفن. نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين. أوه علي دليل تاني غسيكي قرآن كنو تشومنا دليل كافوكو دانسين بي على يوفنا يفو الذي خلق الموت والحياة فكيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم. يا ومن على كوكوالي دي udla wakili jigin udanna ukanga ala chetiya ukanga batu khalcha alai ay kuma min tukola ako onde saya letme uniyonji onde saya letke uniyonji oye akoro fatu do anda mufassir قدرنا أيا لتك قدرنا أيا دمجرايا حكي كي لجلوسي موكا جننا الشيو حكي كشيلا أكمل أبي كروكيلي أبي بشجع فرجون كرويت عليه سياسي جنما بكا كهذا مجرايا كموكالا أيت موكال تفسير كلاوي شرو موكال دو دواتي دو بلو مثلا دو دم سما بيسا دو تقرب ولا نما بيسا دو بيسا كرو كرو شو تي هكيكلي وبن علي سيا واجبيا نينا مبكا نينا لبا كا أدم جرايا وعرب كم كلين سيجا كلين بكروي على عمري سياسي بكا نيجا أقدم جرايا كحكي وكالا بين الشيطان على كنوكي وما نحن بمسبوقين. وما نحن بمسبوقين ونعلم ما كدس باي على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما على أن نبدل أمثالكم وما نحن بمسبوقين أمك دسبوي على أن نبدل أمثالكم كأولوان فني قريب كأوي كان أجوان ولي نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. أمدي الدسة قريب نعلة الدسة كأوفل أجوان ورولا أفلين نبامنا وينعلى النوي لدي أكلا لدي سياسي بأن ينجي بس بكاكم كل نفس ذائقة الموت بين تدور أن يسياسي بأن ينجي كأدم الجرايا كحكي وكي على بني شهكي ونمي أوكي نعلم كالدس باي وما نحن بمسبوقين أما الدس عند الدس بوي على أن نبدل أمثالكم
agwana fali ka fali ni ke agwana no kurai ka augui kada ni agwana mun na dala chokaka ala ko osede kan adama din bebu kan ni adama din wara ko ni segira kofe sange men doni wali ke mafla bam be biolu shiti ayulu bebui am goro bu nona wati bi kofe basura an shi fanatia mo goro bon mana nga hal ni werete passe bale alay hal ka fodo korlo lu fatura doro fle halnote kuna kadaye abi am betta ka buy kana ni anywana adama din werew may lu ko en ci nataw ko ali ala ti desebu amma ke desebawi ka falini ke awwana kuray ka aw buy kana ni anywana werew anywana adama din werew wa nunshi'akum fima la ta'lamun daro an fle chugo mina ambo don an re nyebo chuela ambo chugo wa nunshi'akum anika ashidi fana fima sura la chuela la ta'lamuna atemino la bishini flabe bisiga afale anywana werawla bisiga afale fena wede temishina bisiga o détruire ka boy ka afale sura la ate sura mishina bisiga afale anywana bisiga afale ka ashindi kuray fima fena la ta'lamuna aw tudum bisala bisiga ala yere maka de fiore wi kana ni fiore wu dona adama de temi jido fi so tara chama ko fa ando ko may ni tabella harade so tara do nana no may nga foba mancha fa kuma bi sinkata kafiru de fa ala bi shindi sura ya rawta sura min shido ko adama de sura wu yere maka ke sura warawi faso ka tinta so الله تعالى أعلم لا تفسير كلا تمانين سيزين نيجا ويعملك من فوق نبسك أي لما كك نبسك أو بوي كنا أجوانا يرهي نبسك أبوي كنا نفين أتميشدو سورة منوني أو تكلين أو يرتوشدو فني نانا لا يكمن وفلا بسيب فني فلا فوق يدمي ني فلا بسيب فامامي يلو بدسة دران كاشودي كنوا shukunu ni kwani dron ya ukokola apsika au boy kana najwa na wero apsika na nayi na tuwera la mini na tuwe ndekile au yere temishido opana yali apolo keli nyonga damaka akura ya abdesa wala pak ma de fok mi ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون ولقد علمتم النشأة الأولى أو شندي فولين أيرو دون بين يبولا شندي فولو بكتكم أنفع آدم ذلك بوب ولا أقني كل لك للا أي إكانوا فامير لا واجب لو يكلم من يالا لا إكانوا كتكم فامو توي أسكي ومكينا كلكم من آدم وآدم من تراب na amma adama den na tugo flana ngoni baliku be bodo adama de bitemesram num fe de bitemesram num fe kana kake din baliku be busaw datu alai ujra ana qur'ana yoro wala falyanzur al-insanu مما خلق هذا ما ديك فلك كتافما ذلك بومن خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب بعد ما ديك فلك ذلك بومن أسولك ما يشاء أنا بوستين دي فورا أيربودون أنيبولا
o kabakoya ka bon ka tɛmɛ kolokɔrɔ farali ka ɲɔgɔn kan adamaden tɛmɛna sira fɔlɔ min fɛ o kabakoya ka bon ka d'a kan ni ye adamaden asulu ta k'a lajɛ koloya t'a la buya t'a la foyi t'a la o ye ji de ye wa ji lafuli a yɛrɛ man ca n'i y'o lajɛ koloya fan foyi t'o la pasaya fan foyi t'o la buya fan foyi t'o la nka adamaden sera ka dilan ka bɔ o la nka e ɲɛ bɛ kolo kɔrɔ la kaban i ɲɛ bɛ adamaden pièces n'a kolo kɔrɔw la i ko ko o tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan nin dun ye ji gansan ye nka jumɛn ye nin ɲɛnamaya ka so kana ni ye adamaden bɛ bɔ ji min na n'i y'o ɲɔgɔn na tonnen ye i hakili tɛ jigin ɲɛnamaya la o nka n'i ye mɔgɔ kolo kɔni ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin adamaden la kɔrɔ ye ko a kololama de bɛ adamadenya ka so o ba min n'a ka surun e ko k'o tɛ se ka kɛ min n'a ka jan ka tɛmɛ o kan o dun bɛ kɛ ka kɛ e ɲɛna an bɛ segin ka taa Kurtubi ka kuma in ne bɛ segin ka to ka kabakoyara ala maa min bɛ kɛ ka sindiri wɛrɛ n'o ye alkiyama mɔgɔw su kununi maa min bɛ kɛ k'o nkalontigiya ka sɔrɔ a ɲɛ bɛ fɔlɔ in na wallahi min bɛ kɛ ka k'an ɲɛ kɔrɔ a kabakoya ka bon ka tɛmɛ kolo farali kan parce que ni adamaden yɛrɛ détaché bi ka a bila dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan k'u ka a fɛnw ta k'a fara ɲɔgɔn kan ni t'u bolo ka don a la dɛ nka u bɛ se ka a yɔrɔw kɔli ɲɔgɔn na a kɛ adamaden dafalen k'a da ɲɛ kɔrɔ parce que i n'a dɔn nin ye bolo ye i n'a dɔn nin ye sen ye o bi u taa ka taa mɔgɔw kolo kɔrɔw wuguba k'a monter ka se k'a mɔgɔw jɔ kundamaw sɔrɔ ka se k'u bolow janyaw ni fɛnw sɔrɔ fariyatu b'o kɛ o bɛ ka taa dugu jukɔrɔlaw sen ka siga est ce que mɔgɔ dɔw ma baloya ka kɔrɔ n'u ka danganiya fanga bonyana k'a fɔ k'o delila ka kɛ u b'a yɔrɔ si u taa bɔ mɔgɔ kolow kan fana u b'a lajɛ ka a kolo ninnu tɔmɔ k'u fara fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ n'u ye nin kolo in ta k'o da yan n'o ma bɛn a ma u bɛ dɔ wɛrɛ ta ka da yan n'o ma bɛn a ma fo ka taa a lajɛ min bɛ bɛn a ma o bɛ t'o la k'u bɛna taa o kuma in mɔgɔ boloden wani dafalen sigilen sɔrɔ ɲɔgɔn kan u bɛna taa a bolokala dafalen sigilen sɔrɔ ɲɔgɔn kan k'a dɔn kunnama jumɛn min b'a la a yɛrɛ suraya kun ye jumɛn ye n'i ye nin kolo min fara ɲɔgɔn kan ka bu k'a kan a tigi ɲɛda bɛ jumɛn di o de y'a to u bɛ ja kɔrɔ dɔw bɔ u bɛ masakɛ kɔrɔkɔrɔba dɔw ja dɔ dilan a la hakika yɛrɛ la o n'a tigi de cogo ka surun ka d'a kan u ye recherche min kɛ taara kolo kɔrɔ minnu fara ɲɔgɔn kan walima u taara ka taa a tigi dessin kɔrɔ minnu ye o kumana o kɔrɔ ye ko kolo farali ɲɔgɔn kan min ɲaaminen don n'o ye lawaji nutfatin amshaj lawaji ɲaaminen min ni misali foyi t'o la i tɛ se ka misali foyi jira a la wa waati tɛmɛna adamaden yɛrɛ tun tɛ foyi dɔn adamaden formé cogo la adamaden bɛ tɛmɛ étape minnu fɛ ka na kɛ den ye wa ka se ka ɲɛfɔli dɔ k'o la o dɔnnen man bɛ adamaden fɛ alakira ta fɔli ka kɔrɔ a ye san 1000 kɔ alakira ye détail min di Allahu Ta'ala ka kibaru dilela ama Qur'an na sula o prépare la tigɛ in o ma sɔrɔ nazara fɛ fo kɔsa in na dama adamaden bɛ tɛmɛ étape minnu fɛ wolonugu kɔnɔ kana se a den yɛrɛ formeli ma k'a dafa ka nifiya o marahili minnu filɛ ni Qur'an y'a détaillé alakira ye sallallahu alaihi wasallam ni kira y'a baro bɔ an ye o ka kɔrɔ san 100 caman tubabu ye fɛn minnu détecté kɔsa in na fɛn minnu découvrir ka se ka den appareil kɛ ka den ye ka se k'a kɔlɔsi a bɛ kɛ tan o kɔfɛ a bɛ kɛ tan o kɔfɛ a bɛ kɛ tan alakira tɛ in ka kɔrɔ ye fo san 100 caman ɔ ala filɛ k'o de fɔ walaqad alimtum an-nash'ata al-ula a ko aw dun bɛ dali fɔlɔ dɔn mun b'a to ni dɔwɛrɛ min fɔra aw bɛ kɛ k'o kalo tigɛ fɔlɔ in a b'o dɔn a ɲɛ b'a la
bal ku be bodo jangoye ni din soro damne ka ma koroba mami bal ku mi din soro damne ka e kati daki miriban de be teme étape mun fe fama mi yoke no be dese ka kulo fara nyonga no be dese ka adama de shuku kanaka kulo farali nyonga femu nchiena kulo segi kuraye kulo fara nyonga anta kama na ga yoro ya lawde yete niko ko na tika fo yere fo o niko inte ko gele ala yoro ibo domina ala ni fiye fenda mamina ni niko ko gele ala bulu akunde jada nala ni ma fenjul la ay ni fiye fenjul la nyena ma fenjul la taw defa apa nyabe nyena ma fena o ma mun adzalu man to ndi do ko ma wucu ko wera bi subhanallahi foki alay nyena ma feka tande ay chama ira dilaka blonga blalati duguma na jambulu yere ni kasara chuko min kadai jurumuta abana siga bishi hake min fa nasiraka ba hake min fa nasiraka wana ulu ni don chuko ana adama de tay kilewa ni chuko ana adama de foi rede donia foi ta adama de yoro ni koka na ni ko ni fe min shidon be ni farkulu bi nyana ma yake na farkulu bi nyana ma yake yang ni ni farkulu ka faranyoya o de to ko saya ya do ni min floye donia foi ta adama do yorala halan tawro men ko kana fle ko don soro la wore bo fo kambe 29e siècle de la o doni warala technologie développée la médecine développée la science développée la foi kibara foi te ni ko kali mamunu nyachika bon olu ni bi bo mo be jen ko nyachitemu na olu tabe bo o chugo kele idaraja bunyana chugo ni ko mbora adama don tabana se foi tu utsega foi blano la oda to kuma do la ni skile a miri o moteur ma fen no ni courant ma fen ko lu ni ko e chugo ya kele utsega ja ko mi jega jala ni e courant me fen marché e courant do fili boala ni do ra fil do ala bitema batterie ban ya boala ka batterie wera kala bitema ya batterie charger bitema ni pile do ya pile fale bitema ana ma de tala munga fali munga bla no afleni akalla malama bana asara ikomi ikatele sara courant kera ikomi ka ampulu sara courant kera ana ma de tay munga bla no na sila wala sallama lama ngasi o de to ko ni o ba ala de bol akil ni kon ma nema yada kum fo yada ma de al munum fleb bi nu kembeka yereke comme lude dient la comme lude be ga dient mara asite foi kalamanna ni ngon ba far ko la be ga nyana ma kenai na ko kuje kuma sira na bo kuma sira ala ba bo na ani bo kuma sira ala ba aduma ama bo kalam aboli anga fendo fanana bana ay to anga sugula ni fin amla lamina adama de blala mina e ala ya maruka munna ala ya ambla kumna anga nyeshuma mi ala ere ka donyawi ala jonfuru la ko jon kana isugula no yeni i hakili ti sakro ya hakili ka famu ti sakro fe pena dandu adama de hakili ka famia ala ere datu atsika nyesoro la hali ire kun bi ire donc da hake do de la ko nyana ma fa bela fon fe ba so limite do bala adande ye fanga don fana ko hakili minala ya do ana dande bala antsika hakili nga donya tsika temola pa bta do ala ire datu la hakili nga tsika temaka limite ka pa bta do feuna ala ma fe mun donya bla
aka niveau tiga mustahil wa adama di botlu kele dilla fuy limania de ba la fiya ka boba ni limania aba ala ko mun doni ba le ko ma tu don ibulu don to ala yo ala ibla ko min bi sola no ba ala barakata ala ka jini limania فلولا تذكرون حلو كنغا تاشي أكندا تاشي ما أجيب الدليل فلولا يانا كافو كفلنا ينتيغا كي أتا تاشي دوني أكندا هكلي تغابو كسوه نايا تاشي نايا ميري لما دالا نابي فلنا ينغلو بيان أي أيا تاشي فلولا أبي فلنا ينتيغا يا أفرأيتم ما تحرثون أنغو عربي كا سيبايا ناكا كليبانديا دلو ديجا دلو منو إبسيكا فو ندي تتوا نو nga akokarlan voiti bro dalu munun do ibsika samoro chiula katichi fe o kafiriye yeminge ibo sara sornya lahara nga dalu kon tibolo min ba make ngaloy o tibolo de qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ni dalu bibolo nana ay demo yin ngalke o kuma ambe bo jabi do andi din law ila wajim la dejula etatla ala de badla o temene ko abna kuma frana min tukola ako ay ngibaw afara'aytum ma tahruzun ay ngibaw yede abe femun nga kusene abe femun zena abe bogon dugu wuli ka femun nda ala anabi dugu se ka femun turuturu ala tahruzun harfu yodi eta ni yoro ya lawdi abe femun zena ay ngibaw yede abe femun zena saw aflaka femun bla bogola أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون يلي عود أبو فل واترني أبو فل أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لكو عود أبو فل واترني أبو فل وين قال فلان إتاكوني كبرد كين كاني ولي كان بوبي maka fengse blala wali ka fenjum seni turala wal maka fengse sirala etabana ko o minga saw yali afaleni ede ba afale wa tari awnde ba afale ay ngi ba wede araytum ma tahrusu ay ngi ba wede abu femu ngoku sen abu fengse mu ngoku bladu kulula أأنتم تزرعونه أو نبو فلوا أم نحن الزارعون ترى أو نبو فل بيتا فلا أجاب شيء هل كافري تبصي أفوق جابي وربي بلون بيتا فلا أنو فرنك ما بلو أنت سكيا كلو حاجة كنو أنا ما دي سينا كتير تكمنا na falini ba ere bula bisigi akalo hage kono amsigi atli hage kono fon fe ala yo donia na ko lu obla da madunga niveau la o telma de kadanyo ma bamba la jew bisigi atli ati ko folo sene hake mum bike do ngili ngono di obike air fla kono ma bamba ta ga tilia nga ya blay ba ala kono ka fali amsigi shu bayela ma manshi na soro mingi kalu saba ya kasika koko ka soro kalu saba masi be doniya o ala bi doniya mun ya nga mana ke chugo ni ya bla bogola bi tisika ala de kona ka fali to jamana kutu la farafi jamana kutu la ala de ba ngon nyon fali ya ala de to bu faraka al kama fali ala de bu ka rejam fali am beski be ka ala de kona anta fali na mashiti ta fali parce que ko into na ma fedo be fango fam en réalité ça hali shini kana american nga balo ere nda fa fam badunga hali shini
ube benye kaba senena kaba ere bolo kaba mino de dumuni ke wa soro yendu ko kolola indien mun ngumbe yo luka bara korodi de mamu ngenga bu shilatnu ka bu sigoro la kuskuna indien ka basique ke kaba senena bo yoro ya mo nye shine fem mai ba soro o du ka du kolo de minyon ta kusre hal shine o la da kelindi be benye kaba senena yaro ni america mi bali kaba senena shine wa mi bali malo senena abe ala ka fendali adama de reddi ma fuy laya ala ya ngi ngaw de la ko abe femunu ni ala suma aya jirana de we mun la bu ko ko kaya uma fen law ala ka fen lali wa ambe mun no de nyonji imana ta jien yoro ta malo yoro ina ta alkama soro ina ta shew soro ina ta mishu soro abe ala ka fen lali wa ibana ya chuo ala e femunu la ku ke fendumon olu de fendumon olu de to fenduma yala ala e femunu nge fengumon olu bite fenguma yana ay femunu nge fengasa dmawi olu bite suma dmayana ay femunu suma koya olu bite suma koyala lan tajida li sunnati llahi tabdila itsiga alaka sunnatul kawn tika fa jamana siti ka mo ka bana ko ta suma kati obey so ita jana tuko tika do fa amora dugu dola dugu mo kabana ko ta suma kati ko imbe ko manja nyona ko ala ka boda de kai apani bora she latu wo bisika she wo bonyona bisika kono wo bonyona bisika saka sugo wo bonyona da be saka kili abe she kili wallahi mana taali setiki jamana wala ni invitation bamu bi ke jie kono ni sigira taballa ni ala ya lati ka siya min kenaka abe ala ka dumini nduma la lengele luyi a présenter chugo na masiri chugo dama de chugo bonyona wallahi a présenter chugo ka a masiri babera masiri ferele babera ada bade ferela ni ferela ka sa ka mina ibi ko masiri ka so hali donc hanna be bursu gono ni ferela de bi najige to la ni ferela fana de namna bi siga da mana eta damne ko ni eta folo ko eka do shwa ka na kala ni ferela bi natasa sigere ni ferela ka temo ka natasa bi fly ni ferela ka temo ka ma no ko ya sa ina sugo kala ina masiri ina atasani chenye anake komi tote ina aketo deni be ni ferela nga be nyom ko kelele abbe macer kelen ni ala femunu la ko mi kemi way tiga ele ma de itiga ele ma tiga ele ma jamana be mo be sumaduma soro nudi jamana be mo be fenduma don nu nedi jamana be mo be kuma lamenu tlodi fatabarakallah ahsanul khaliqin wa ala kudi akunga dali na sunnatul kaw itiga fali ko re ka do fali dola wali ka do boy ka bla do nona patiga o flash tiga ala yi nge chuo na obitui ila qiyam as-sa'a fukata sa qiyam as-samasi ala ka boda dika ala ka jidi di maniya ko kuma na femunu ni afle kulu sene aw de bu fale wa tare aw de bu fale subhanak allahumma antum az-zari'un aw de baka ala de ba fale ajabi we beo islameni kafiri be beski me ka ala de kono akika fam fale law nasha'u la ja'alnahu hutaman fazantum tafakkahun akona kadi la ja'alnahu makke fale be nyene ko ka bingene yaka a chenyeka fale ka nakadi mbake hutaman ka fi ka jaka bekar kan so ko may bini joy bi fili ka furuma naka ni ala mbok
même ya a faleta dondoni fuka na chenye anyeko fuka na ke asawe fu yere ta fe ka ta ka buika forere kada eten famu Senegal ben famu kuma do bu fo kuma do la gouvernement ta do fam gouvernement rabi do fam gouvernement do fam beni ni yoro afala yatadabbaruna alquran amma fi de jagabo te Senegal manati joka furo fini fleka ta wadla so ta yere mandai nit lebina jako do abita sudi ta fa ka boanye ko kada ka nyina tumna akwa nyebo falibe chenye tuina de naka ni shukoni duguje temba be karkarika be halakika be jaka be fi ka be folon ka mbosomoso fazaltum tafakkarun abina lama ka munga don abi kaba ko yadi abina kaba ko kuma fo damne abina bulu bla nyongono ka kaba ko ya se fo itaye yo kora anyeni o ala noy a tieni o sebe alay aw ta ya ala don na kira abina mi foy ko adna kira abina kaba ko ya abina kaba ko ya kuma fo ni na kaba ko ya abina kuma mun fa alay do fo inna lamughraqun akono ya ka sene fo nzora siza na alaka hina de bato na bina ba bulla sago kunyuma to abuka arabu kari danine ya halaki abina mufo abina fo ya on tachena inna mughramuna de ambulu bana amma go sara fo itambulu bli ko mi ma imadna ibulu fe bani ma de duwe rek karli kana garama ere beika oray ngo lino fe ya do ma do la dama de bulu banga altay ka dundani bi bulu wal ma altay ma gonyana nga churuna de comme ni commerçant churuna ala kanchi a comme ni bitigi juru yere la commerçant ala kanchi wana ba fo on halakira inna la mughramun aw halakira an bulu bana bal nahnu mahrumun on gara ma jelu yede on bulu langulu mbora fo tambulu bi ay sena minga awa ala anje anafala angara ma jelu o koray na ala ya fennu ni ala yuchien anyeni sebe ala yuchko na chieni sebe ala o chuko kilina ala ka hina ne ba to na ba koloshi ay note na ya chien kwam tiga femi fo yin magar ko kanu ndama di note an tiga fo abu ko ni fatuli kera se fo itiye ka da shudumbo tiga fe wore kew o ko fe sai kuma mun fo o kama na ban kuma wi kuma fo ita da made bolo mago sa ko fe na ala kwa bi mago sa ala kana mago sa fo iti bolo kuma kango o yere jalati kuma kango an kaba ko ya kuma kango wani mu'mini do sa mu'mini psika istirja'u ke ka ala tan halbi ka ya faina ala fe ka siga ko do kera tore bi jela makka ke here wala kera fo ko mu'mini ka ko be ko mu'mini ka ko e kaba ko e ka ko be here ay ko temashi ko fo mu'mini una here sura ala barkada ko here farale here na e toro here sura abi sabali fana bi jela makka kai baraji ke here ala kan lafiya أفرأيتم الماء الذي تشربون أفرأيتم الماء الذي أين تبارو يده يلو ما يليك الجلوة جمي تشربون نابومي جيبي كيفن جاما يميني من يتكلين كون أنيشي لهم بابا سكرون لهم بابا تبا أنيشي ولا بلي على يدف هذا بدي شنو من درس الفن أفرأيتم الماء الذي تشربون الله أكبر الله تجي نيجي دون في كواتي بلاكو شو كاين دون بقول لك بلا فاليندا شونا فوجي بيمشي بلاكو كذا كذا ما ديره كعلى كنيمة دون كعلى كنيمة درجة دون كابلر دون شو دي بوجي
wula ma se wula bi taa se kuma min na funteni fɛ kuma sun komi an filɛ waati minnu na wula bi taa se kuma min na i bɛ ala bonya dɔn i bɛ ala ka nɛɛma bonya dɔn i bɛ ji dɔn i bɛ ji ɲɛci dɔn i b'a valeur dɔn i bɛ ji tiɲɛ juguya dɔn ji tɛ sigida minnu na i b'olu hinɛ minɛ wa n'i bɔra o la i m'a fɔlɔ dumuni o dumuni na i b'a k'o kan i bɔra i sunnen m'a fɔlɔ dumuni o dumuni na o ka di o dumuni banna o de y'a to kodɔnnaw ko ten ko ni ala ma i garisɛgɛ don ni nafolo t'i bolo i yɛrɛ bolo i ka dumuni tɛ dumuni dumanw ye ko solution b'a la i ka dumuni bɛ kɛ dumuni dumanw ye dacogo to solution ye jumɛn ye bɛ Alakira ka kuma labato sallallahu alaihi wasallam n'o ye kana dumuni kɛ fiyewu f'a ka sɔrɔ kɔngɔ de y'i bila dumuni na i kɔngɔtɔ man'i sigi dumuni o dumuni kan y'a karamɔgɔ o man go dɛ i mana maa ye kɔgɔ y'a bɔ kɔgɔ m'a bɔ a wuli kuma dɛsɛra woro y'a labɔ a m'a labɔ n'a dumuni filanan tɛ a fa kuma sera n delila ka baro bɔ ye ko tubabukɛ dɔ bɛ ka to turusi la a tununa kɔngɔ tun bɛna s'a ni ma a taara bɔ burusikɔnɔ dugu dɔ kan a kɔngɔtɔ kɔngɔ bɛna s'a ni ma u ye mugu fara de d'a mugu fara i tɛ mugu fara dɔn bon o ka to si dɔ tɛ mugu faraw ni basi jalaw ni fɛnw olu de ye bilankɔrɔw ye ani dɛgɛmugu o tɛ ban burusikɔnɔmɔgɔw kɔrɔ mugu fara de labɛn ka d'a ma tɛ dɔn kɔni tɛ tubabu dumuni ye dɛ nka kɔngɔ de tun n'a fa a y'o dumuni kɛ kabi ala k'a da dumuni den ma deli ka ja da ko o tuma a lafiyalen a y'u ɲininka k'u ye fɛn min d'a ma ko mun don ko mugu fara de ye nin a ko a bɛ dilan cogo di u y'a dilan cogo fɔ a ye ɲɔ bɔrɛ de ɲini k'u k'a bɛɛ kɛ mugu fara ye u ye mugu fara dilan sa k'a caya a y'a nɛna ko non ko c'est pas ça ko nin u ko nin don dɛ k'i ye nin de sɔrɔ an ko a ko nin tɛ k'ale ka tɛ nin maakɔrɔbaw fɛ ka bɔ u y'a ye a tɛna se k'a faamu cogo si la o ko k'a minɛ ka lasago ko a k'a to don a tun bɛ cogo min ko n'o cogo sera k'a k'a ci a dumuni bila ka waati kɛ kɔngɔ nana a sɛgɛn tuma min na o ye mugu fara bɔ ka d'a ma ko nin don a bɛ ten ni i yɛrɛ y'a dɔn ko i ka dumuni tɛ coyi a to kɔngɔ k'i minɛ ka adamaden falen ka mɛsɛgɛ ka ca dɛ bɛɛ nin bɛɛ kɛmɛ ni mugan b'i bolo a to kɔngɔ k'i minɛ ni kɔngɔ y'i minɛ i sigi i ka to naji da a bɛ diya i la i ka na sogo da a bɛ diya i da koyi to kɔngɔ k'i bana sun a bɛ adamaden a b'a ala ka nɛɛma bonya jira a la ba ala ka nɛɛma daraja jira a la bana ala ye ji fɔ a ye mini de fɔ ko yala a ma ji a bɛ ji min wa a sɔrɔla ka ɲininkali tugu o fana na a ko أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون أأنتم أنزلتموه من المزن يلي أودي جين جري كبوك كبنغلا أم نحن المنزلون ترى لي أجري بو على إيدي أجري كويلا أودي جين جري كبوك كبنغلا منو بعد دنا كفدو كلو كوكان جي فني ni sulsuba la ala yɛrɛ kɔrɛli kɛ ka taa min ma o ye san bɛ na ye dɛ sanji nali sen bɛ dugukolo kɔ kan ji la ka d'a kan ala ye ji fɔ min kɛ a ye ji mini ko fɔ a ko a ye n kibaruya ji min n'aw bɛ kɛ k'a min aw de b'a jigi ka bɔ kaba nɔgɔ la wa tari anw de b'a jigi ala de b'a jigi ala de bɛ jigi o ye naziru ghayb ala de bɛ jigi o de y'a to n delila ka kuma baasukɛla dɔw ka kuma dɔw ne ma sɔn a ma fo ka taa lahara sen tɛ sɔn a ma inshallah taala ko sanji gɛrɛgɛrɛ ko laysa salimun lishurb ko dɔw t'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ ji la sanji la k'o ma nkalon ala ye ji sanji yɛrɛ de tɔgɔ wele ko ji barika ma
sanji ni foi manyamala foi ji foi filtrele te kabo barka te ji shila ka bo funa so ji mun kere la ala fe ko zam zam ji la ka te sanji to de wala ko ji barka ma sanji te ji no wala ni kella ska be felawdi de fem no lu be soro no e furu baye di bebse go soro tugo bela ani yo la goshi e mana min kere ka blaw no na sam wo bi giro de ka jam ko don mamina pour ko na la ni ba soro tol so ma la bolike ni tol so ni mem mingolo lu de ka sanji soro ka mine ta fesi ga ko so ni tasaw si tol ko na kun folo no ko borala ba jimi ji foi manzano fereda an ferela di be ni ferego ko mbodi ite folo mo pita stiskau ka pita sanji ni silike asigi me ko jide kono kana bla ko kono dora ka min jita hal sabu ko no be sanji mbina o ko fa o ko ji ngo deta kanyina ma be bola ya bikma be ala ka boda de kai abu kuma sunya mai min fo ka bo wala dalle fatuli min kera an kera fe ko fatuli bazin sida almami dolu na toroba do toroba ni ayna jira dina ba chama wani kenauka asabati lu sida don badu ambala din ya rabbi alaka hina alaka ya fa'am an goni wuli min jadu ya rabbi laka noyam laka bolaka anari laka ana kumaki ay dina baramun ya rabbi alako kedda mi ay laha alako kedda mi ay alaka magotu ay mo nafani wajibi kan dunya ni mo sindini qur'ana kalani me ya rabbi alako blaka ma mizan alaka yada alaka sallallahu alaihi wasallam alaka fara almani la duruka alaka fara almani klinuka lara laka borakana laka ana kumagi ana jira ka dina bara ya tuma ya rabbi alaka ana nyeda nyonga dina ko alaka ana nyeda nyonga dina ko alaka ana nyeda nyonga dina ko amon be sharia aka dina bara be sharia aka mahdika be sharia kasla be kanka ajira dina bara la chama ambo sharia ay amon be kira ko adama de alaka shiru nyoy ko ko ambe min do ana ko dina baraki min do ana ko here baraki ala min jido wa ambe ski do ko kono ala ka dafla de to ay ala mi am ko ni weri jabilla ko aka wati dafali am biya o ye anga wati sebali amba ala di ala ka gafa am ala ka boda ka ala ka lumagi ala ka fara don ba here mo ka ala ka ngoto ay baran mam ka ala ko luji ni filias ala ko yafa hada wa sallallahu ala nabiyyina